Mbalimao très urgent. Bié samedi 6 septembre 2022. Mali anga do Mali. Jaja ambeni bulibuli bela ja Mali politicien do di bulembe kata fo CEDEAO la. Koluma fere ke kwa simi nte fe ka bo fanga la awa kute fe ka élection organisée. Ima Goodluck Jonathan nana deux choses. Goodluck Jonathan nana okuma la amena kuma oka. Anga kuma flana e jumenyi. Et aye ni message ci Burkina président Damiba. France coopérant français fait Burkina ministère fait là. Burkina président a fait ka beggen ou be ka espionner de ko français ka extérieur do kan ataka la je ko Damiba be ka ko fait ka nouvelle be ka futi ka be ka taka changer là avec ka taka kedorse là de awana mi kolosu ba dégager ka boy Burkina président aye ni chama Malion ja Goodluck Jonathan nana malla ko dogolin do la meno secret fa nyana bi anana parce que politicien do tara fo anyana ko asimite fait ka fanga blade kawa ko su be fait ka storasi do ke candidat yi sisa Goodluck Jonathan nana de ka kuma dilembe transition na ka respecter storasi kan y présenter au même moment Goodluck Jonathan kala ka foko anye plainte min do France contre la onina ko plainte boy ay najede Goodluck Jonathan borasimi fe do atara Abidjan direct fo watara fe ka ta contrandike donc sisa jigimbe malla bi o aladi ambe doka ala kana ni fanga yimbi ambe ba nyale ni fe au même moment Malion mena informé au rola ja conseil de sécurité nations unies na o nyamuga dile no français de massisa chinois ka fait banque sira donc français de benali français de benake o nyamuga sisa unina anu ga plainte de kata français contre la aya la jede français be ka dossier préparé ma fa abela jele ngana ani Mauritanie on ka problème fo Mauritanie on ka mogodo sara Mali territoire ka ima esa do be Mauritanie bon c'est pas si c'est une coïncidence mais ça do kenbe donc ja français be ka do ali Mauritanie nimbela ko Mali surasu kan irisu de nodu hali bi okuma buda parce que ba do arabu bon nte fe ka do feno la donc malien au même moment Macky Sall fna talendo Algérie kata fo Algérie président ko ka kangarda Assimi ko Assimi ka fara ka bo France la CEDEAO ye Mali janfa Union africaine ye Mali janfa Mali politicien 80% fana Mali janfa Assimi jigi e join ijigi force de ijigi aladi ijigi flana e force de changement ni munu bora le 14 janvier Assimi ikada ni toro ante fait qui perdi Assimi si ça ikera menace France kelente to jamana be parce que be baloni bingani wale dron na be ka tiene de fina France kelente ima Europe be fra nyon ka samdo ku be France ko u be do u be da be flekelina ima Allemagne fana be ka pression do kika ni be c'est ça ministre genga bo Mali kono o yekelenge flana président Assimi baraka ni force de changement ni u gani janfan de be bo Goodluck Jonathan tara en même temps français be oni yamoga labi en même temps ou be ka dossier la be Mali contre là au même moment conseil de sécurité kelengelena droit de l'homme section où il reçu disqualifié ka bo il reçu c'est ka comment blé c'est fini ma fa mo reçu te oni ngono il reçu est membre permanent les 5 membres permanents mais moi le droit de l'homme côté roy depuis reçu est Ukraine attaqué trop il reçu dabola pew il reçu c'est ka comment blé ku be Mali defa ka gele si ça nyamo be français de bulu anu be ka français dango français de be ka terroriste armée donc bara bambulu de président Assimi ni e ka CNT la je en majorité be politiciens di aux politiciens te ka bobi ki de mebi Maliki Diaw na les politiciens ni et SE fana be olu be distraction na fambe mo bla nyona la o de ko son Maliki Diaw ko mangune ko kadni mo de ko ne ko kadni wage ko kadni ba uni faso faka bagaw de kadi o de be ka digine la kuma be fle awanu ma dablo be fanga ntie me ka tien de fanya fanya président Assimi aw colonel de ma ay ñoñi aka politicien fefe be CNT kono nous te ka o de ma ya be gen ka bui ou ma voter ko aw gen abo CNT kono aka na force de changement yi munu bora le 14 janvier no yi M5 RP yele wolo debu surampara buye vision commerçant fanga mo munu be ka aw de me bi ol de aka base aérien ol de aka parti politique yi bi munu bora le 14 commerçant bola buye vision bola Jamil Bitare ka mo bola et CPM bola Victoire Gouloir bola abe GPM groupe patron de Mali olu bebala CPM docteur Alay Bokoma ani Korema docteur Fomba olu ka mo gon ou be akacha quoi Assimi klongete blende awa i janfa lendu Union africaine i janfa Union européenne i janfa CEDEAO i janfa
i jigi ye ala de i jigi ye maliyɛnw de irisiw kelen tɛ se ka nin bɛɛ kɛ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna fɛrɛ kɛ i m'a ye u bɛ nin bɛɛ la u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ ɲagami i bolo u bɛ ka front créer fan bɛɛ u bɛ ka front créer fan bɛɛ k'i ɲagami k'i kunkolo ɲagami k'i tɛti sɛ Damiba mun fana bɛ fɛ ka yɛlɛma k'a bɛ na i ka côté la u bɛ ka pression kɛ Damiba kan ko fo diyagoya u ka taa Burkina ka t'u ka militaire dɔ sigi yen nɔ ka Mali entourer Burkina président bannen b'o mun ma san ni Burkina président mi kɔlɔsi u bɛ coup d'état kala Assimi ni bɛ se ka Damiba protéger a protéger parce que Damiba u bɛ Damiba kɔ dɛ u ka Français ka expert kan ka taga Burkina sinikɛnɛ u bɛ taga Burkina fouiller n'a ka sɔrɔ irisiw ka fɛn dɔw t'u bolo parce que u sɔminen bɛ ko n'a ka sɔrɔ irisiw ka sɔrɔsi dɔw tɛ Burkina ou ka fɛn dɔ tɛ donc mun y'a fɔ Damiba ɲɛna Burkina président i tilen fali kɔ la i ka zɛgɛzɛgɛ zigizagi dabila a y'a fɔ Burkina président na Damiba ɲɛna a ka Faransi gɛn de sisan a ka to peuple kɔ parce que Faransi tɛna to yen bilen ni Faransi sigara dɔrɔn a b'i gɛn de Doumbouya fana ka hakili to yɔrɔ la aw 3 présidents le Mali le Burkina et la Guinée aw sɔrɔsi fɛn fɛn n'a ye fanga bila u b'aw bila ka taa CPI la les 3 présidents le Mali le Burkina et la Guinée si vous laissez le pouvoir au profit de ces politiciens là ces mêmes politiciens vont vous envoyer à la CPI au n'est qu'à conseil là-bas et n'est pas fort qu'à faire minga au déni président Assimi il débarrasse ka bɔ politicien na u t'i fɛ hali u fɛ kuma a dabila tile filani na u t'i fɛ olu de bɛ ka t'i coron fan bɛɛ u t'i fɛ u tɛ k'i dɛmɛ o anw de bɛ ka bɔ bi k'i ya plainte anw de bɛ ka appuyer bi u si tɛ k'i dɛmɛ conseil b'an bolo k'a fɔ o do ye ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye